Adama Fane mbi fo k'i barikada n welela ka foli kɛ na sabu ne y'i ka cɛkɔrɔba ye Ala ka kanu so ye to sorote wallahi ɲɛ kɛra baro so ya Adama Fane hali bi dɔ fara cɛsiri kan dɛ cɛsiri de bɛ adamaden nafa dunya ni kiyama lebiya ye aya lamɛ ma yakra ɲuman fɔ ɲɛna ye Israna n bɛ Burukina kalandenw wele kelen kelen Wagadugu Bobo Julaso mangasema yo mi welela Kolongo ana Lamini agibu wolode mi barigada mo si fan fɛn bɛ lamɛ dunuya kɔnɔ ni n ka dɔnni seri ma ni n ka dɔnni ma si ma n b'i wele Ibrahim Mamoden ye a sera sa an ka ɲɛ yɛlɛ ka filɛli kɛ kamale Jɛnɛba cɛ kama diɲɛ fɛn o fɛn bɛ Ala bolo n'o ye ɲuman ye a bɛɛ bɛ sɔn hamala ka so filanu wolofa mi ko ɲuman n'i bɛ kisi ɲini i bɛ taa sɔn hamala ka so ama Allah sisan n'i bɛ tanga ɲini i bɛ taa sɔn hamala ka so Ibrahim Silade Gawusu Silla n'i bɛ hɛrɛ ɲini dunuya hɛrɛ taa sɔn hamala ka so n'i bɛ alikiyama hɛrɛ ɲini taa sɔn hamala ka so bonya dana sɔn hamala ka so dɔnni dana sɔn hamala ka so sɔnni dana sɔn hamala ka so Ala ye jɔn minnu da k'u bonya nka yɛrɛ bonya t'u yɛrɛ bolo Azizi Sureya kama kalandenw ni kanubɔ aw ni sɔgɔma n bɛ sira fɛ min n'ale bonya na nindiya soya kalandenw ni kanubɔ Keitala Kanu n bɛ sira fɛ min n'ale wolode kam Nyɔrɔ wɛrɛ kalandenw ni kanubɔ n bɛ sira fɛ min n'ale tara janyola ka tamani kalandenw ni kanubɔ wele ka foli k'u la le tara janyola wajɛ kalandenw ni kanubɔ inshallah an bɛna ɲɔgɔn ɲatimɛ Burukina janyo fɛn o fɛn bɛ baaraw dugukolo kan bolo fila bɛ n k'i ye k'i hayidira Bobo Julaso janyo do nindiyarana Amada Wage ini sɔgɔma koye an karamɔgɔ Cheikh Tidiane Wage ini sɔgɔma ka cɛw kɛɲɛ kɛ Wagadu ka cɛw kɛɲɛ nuna kɔnɔ ko an baw ni sɔgɔma ko an faw ni sɔgɔma wallahi salisa Ala ye kalanden fan fɛn di Shana Hamala minnu ye sirifuw bonya dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan o de kɛra an karamɔgɔ Lasana Wage min ye sirifuw kanu ka tɛmɛ bɛɛ kan bɛn ka sangare o de kɛra an karamɔgɔ Lasana Wage Adama Fane wa barika morike tanuna ni diare bɛn ka sangare maa o maa sirifuw bonya ka tɛmɛ ka diɲɛ ni lahara i ti ko a la Moshide fama e kama sirifi min ka bon o ko tɛ sirifi min diɲɛ bɛ o ko tɛ sirifi min finen don o ko tɛ i k'a bonya ko Ala kira mɔden don kuma marika lambi kuma ila nanga made do kuma barika de do kuma duga nin yɔrɔ in na ude ne bɛ n ka sababu ɲuman fɔ k'a barika d'a ma n bɛna maa don i badenw ni sinjiw k'u ni sɔgɔma Sheku Hayidara n b'i fɔ k'i barika da an fa diɲɛ bɛɛ fa de ye bu ye n'i sɔnna Ala de y'a kɛ n'i ma sɔn Ala de y'a kɛ Azizi jinɛtigi ni wakilotigi tɛ kelen tigi ani sirili mɔri ti kelen ye Koyitakaw ka Aminata Jara kɔri basi t'i la Ami n b'i fɔ k'i barika da ko Bajalo ni sɔgɔma a barika Ala ye a barika Ala kira ye min y'an kɛ Shana Hamala sago ye Ala ta bɛ Shana ye nga maɲumandenw fo ma ka da mɔgɔ la sabu Bɛnkɛ Jara i ni sɔgɔma Sanamadugu Bɛnkɛ Jara i ni sɔgɔma Pointa ko caman na hayi kalandenw a ye ɲɔgɔn minɛ Shana Hamala ye ko caman na kalandenw a ye kɛ ɲɔgɔn fɛ Shana Hamala kɔsɔn nana Mali kɔnɔ yan don dɔ kɛra anw tɛ bɔ dugu kelen anw tɛ bɔ jamana kelen anw tɛ siya kelen ye Shana Hamala ye kumakan kelen de don anw da la ilaha illallah ɲɛmangɛnɛ ila Azizi a barika Asan Hayidara n b'i fɔ k'i barika da Marakala dugukolo sanfɛ Jabi Gurubinɛ kɔri basi t'i la mi barika da Tijani wolode ni magan wolode Shehu Kabaya ne hakila ko moriw banna wallahi moriw ma ban nka mori ɲuman ma ca a kuma i ka fo ka barika da an ka morikɛ ni Gambi k'a ni sɔgɔma wallahi bilahi kelen tɛ ne siranna mori de morikɛ bilen bɛ Sikaso k'a ni sɔgɔma Umaru Jara kɔri basi t'i la Azizi ma sɔn yɛrɛ la k'ale ma Umaru Jara dugawu kɛ kalanden ye n bɛ sira fɛ n bɛ n'ale
Asana Dambele afɔ Umar jɛra k'a barika bɛnkɛ sangare maa bɛ barika da maa caman ɲɛ a tɛ i n'a fɔ a bɛ warimugu jate k'a d'i ma yanni ka maa dege jɛgɛ dun na bɛnkɛ sangare a dege jɛgɛ yɛrɛ mɔcogo la a barika Siyana Hamala ka kalandenw ye ngera dege den kɔnɔ ye adama fana ka dege den cinini shagi shere o sabali i ka duwawu kɛ a yani ma ka ye ne b'a ɲini kalanden fo ka sabali ka ɲɔgɔn minɛ Siyana kɔsɔn diɲɛ bi ban sanga kɔnɔ fɛn kuma dɔɔni barikatigiw bɛ kuma i la bonya bi sɛgɛn o sɛgɛn na a bi sɛgɛn anw de hamna kun tɛ ɲɔgɔn bɛ kuma i la silamɛw hinɛ de bɛ buye la muminiw hinɛ de bɛ buye la kalandenw de hinɛ bɛ buye la ne ma ka aja kuma silamɛw ma sɔn ka buye lamɛn kalandenw a y'a lajɛ k'an fa buye lamɛn kuma ne ka morikɛ kelen na kuma ne ka daɲɛ bali ni la silamɛw ma sɔn ka tugu buye la kalandenw a ye tugu buye la a ma sɔn yɛrɛ lakalema bɛɛ bi segin ka na buye ta in nɔfɛ diɲɛ bɛɛ bi segin ka buye ka tiɲɛ in d'a ma lakalema burukina mori ma sɔn yɛrɛ lakalema mori bɛnkɛ sangare anw y'a mɛn an karamɔgɔ Lasana ka kuma nɔ na an karamɔgɔ Lasana ma deli ka nkalon miiri hali siɲɛ kelen ale ma sɔn arajo na kuma a ma ko an karamɔgɔ Siyana Hamada Hamawulahu a bɛ taa waati min k'a ye kuma 5 de fɔ bamanankan na n bɛ lamɛn bamananw ko bamanan bɛnkɛ sangare ne ka kuma in ne b'a fɔ a fɔ kun tɛ walasa e min bɛ ka ne lamɛn i ka da la dɛ nka tiɲɛ de don adama fana y'o ne kuma kɔni Ablaye Sise dan b'a la la manimisa shagi shere an karamɔgɔ Siyana Hamada Hamawulahu ko ale bɛ taa k'olu bɛ taa nka u bɛ na hali ni diɲɛ tɔ tora seconde kelen k'olu Siyana Hamala u bɛ na ɲɔrɔ kamani moside fama ye ni kamani maa min sigara la dɛ i bɛ sa kunangoya la itali cɛba ye kamani kalandenw a ye siga dabila a ka dusukun sabata an karamɔgɔ Siyana Hamawulahu bɛ na furasheni kumana sheki shore la ntenimisa barika bɛ la nin ntenimisa yɔrɔ in na n bɛ Ibrahim Ballo fo k'a barika da dugu jumɛn na Côte d'Ivoire dugu kan Galiwa dugukolo sanfɛ Ibrahim Ballo kɔri baasi t'i la nka Astan Fofana fo k'a barika da i tɔgɔ la an karamɔgɔ Siyana Hamada Hamawulahu k'olu bɛ taa k'u bɛ na nka u bɛ na kaburu dɔ fabriquer k'a jira k'olu Hamalaw kaburu don ko nka olu Siyana Hamalaw tɛ ni maa min dara o la k'i dusukun y'a minɛ i bɛ sa k'i to kafiriya la nka morikɛ ye ko caman kɛ daɲɛ bali k'olu Siyana Hamalaw bɛ taa k'u bɛ na nka n'olu na kuma surunyana ko kɔlɔsi bɛ kɛ bɛɛ tigɛ kɔnɔfɛn ye kana mali bɛnkɛ sangare kɔnɔ bi kɔlɔsi bɛ minnu bolo bɛɛ dɔw b'a si dɔn dɔw t'a si dɔn so sigila nin fɔra e nana a k'olu Hamalaw bɛ taa k'u bɛ na waati min ko o b'a sɔrɔ hali kafiriw bɛ la ilaha illallah fɔ de sigi lololo sali sa de sigi maa o maa bɛ fɛ ka wari ɲini ka wari sɔrɔ i ka dɔnkili la f'i ka la ilaha illallah don a la mori minɛ mori de silamɛw dama tɛ dɛ bɛɛ bɛ ka la ilaha illallah fɔ bi trɔmpɛriw b'a fɔ yɛrɛ yiralaw b'a fɔ a k'olu Hamalaw bɛ taa k'u bɛ na waati min ko diɲɛ bɛɛ b'a tiɲɛtigiya k'olu ta ye tiɲɛ diɲɛ bɛɛ y'a dɔn Buye de ta ye tiɲɛ bi min b'a fɛ ani min t'a fɛ bɛnkɛ sangare n t'i fɛ o ye tiɲɛ nka i tɛ tiɲɛ kan walahi o tɛ tiɲɛ ye mɔgɔ ni ɲɔgɔn na sabu ne dara sori kalandenw la an ka sɔn an karamɔgɔ ye kalandenw an ka dan karamɔgɔ la baha wa denkɛ ye ko caman kɛ an ka sɔn Buye ye an ka da Buye la a tɛ foyi fara Buye kan nka anw b'an yɛrɛ ye an ka tugu Buye la ka sɔn Buye ka da Buye la walahi a nafa bɛ an yɛrɛw de n'o tɛ Buye tilalen don ka ne kanu ala ni kira kama bonya ja ye bonya masegi ye adama fana nana bonya masegi la i ye Buye sigilen bɛ wolo min kan alakira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam ka wolo de don wa mɔɔw de bɛ Buye sigilen sɔrɔ wolo in kan Buye tɛ maa sɛgɛrɛ bangone na kabago diɲɛ k'a kila ka fane bonya fɔ ka hali daminɛ minnu tɛ silamɛ olu sɔnna Buye ka maaɲumanya ma u sɔnna Buye ka woloya ma u sɔnna Buye ka alajɔnya ma u sɔnna Buye ka sirifiya ma adama fana na i ye ne bɔ janfangɔlɔ an b'a deli Ala bolo Buye hakilila faamuyali Ala k'a nɔgɔya n ye nka ala k'i sɔrɔ sija ne kɛnɛya la nka ala kalandenw a ye fara yɛrɛ yira ma kalandenw a ye fara tɔgɔ ɲini ma kalandenw a ye fara bonya ɲini ma a ka tugu Mahamadu Siyana Hamada Hamawulahu la baha wa de jogo sɔnbɛrɛ o salisa de n'i sɔnna Buye Ala ye Buye wasa n'i ma sɔn Buye Ala ye Buye wasa wa ni maa min sɔnna Ala bɛ Buye sago k'a ye ni maa ma sɔn Ala bɛ Buye sago k'a ye nana mama balo la yɛlɛmɛ ne nana maɲuman Ala k'an dama sɔn Buye gindo la ani bangina kalandenw ni kanubaw waati de ye waati ye
an bɛ ala tanu ka barika da ala ye waati min dira an ma waati fara